liminke ko dode do ko ale ka muso yin jigina ka to a demma bo shinna a ye kono wore soro mais a ba cede bolo a ye kono wore soro a ye kono fulana min soro ko muso tara kono in ciɲa o kono in ciɲalen kɔfɛ u ye karamɔgɔ dɔw ɲininka a ko ye kono ciɲa min kɛ ye junuboba de kɛ hari ka salli yɛrɛ bila nin bi kafiriya de hari ka salli to ye ko a tigi fana ko ni ko kɛra nin cogo la ko ale bɛ salli to ye siɲa kelen ko parce que ko hari n'ale sallira ala ma ko sita ka salli la an bɛ min fɔ wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula na ya sɔrɔ dɔɔni kɛ b'a ye nin fatawa fɔ a ye dɛ parce que u ka ɲininkali ninnu fana hadamadenw bɛ miiri kumaw dɔw la k'u nati ka sɔrɔ mɔgɔ ma f'u ye yɛrɛ n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ de ye nin fatawa kɛ ala ko hadamaden a ko kana kuma fɛn na min dɔɔni t'i bolo i k'a dɔn i ɲɛw ani inna samu wal basaru wal fuada i tilenw i ɲɛw i dusuko ala b'i ɲininka nin bɛɛ la kiyama ciden ka sɛbɛw don dɔ la u taara taama yɔrɔ dɔ la janaba ye dɔ sɔrɔ a y'a sɔrɔ olu ta kiiri dɔn a ko janaba y'ale sɔrɔ de mais ale kun a jogilen dɔn joli b'ale kun na a ye minnu ɲininka u ko foyi ka kɔ de n'i ye tayamamu kɛ a ti wasa dɛ foyi k'i kɔ de olu ta kiiri dɔn u ko cɛ in ka kɔ de wajibi hali n'a kun jogilen dɔn fo a ka kɔ a kɔra ji dɔ na ko in nasara u nana u y'a fɔ ciden ye ciden ko a ye cɛ faga dɛ a ko a ye cɛ faga dɛ a ko jahili i ka fura tɛ foyi ye foyi ka ɲininkali tɛ i tɛ min dɔn a ye cɛ faga donc o la n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ de ye nin fɔ a tigi ka tuubi ka taa ala ma dɛ nin ye dɔnnikiba min ye fatawa kɛ a ye kataw belebeleba kɛ kabayira junubu de don min ye kɔnɔ ciɲa maratabaw de bɛ dɔnnikibaw ko n'a bɛ lawaji wagati la bi naani fɔlɔ a b'o la darura si tɛ a tɛ daga i ka tiɲa dɛ hari n'a bɛ a ka bi naani fɔlɔ la a bɛ lawajira wagati min darura si tɛ a tɛ daga a ka tiɲa mais ni darura nana lawajira wagati a bɛ se ka tiɲa o la n'a darura gɛlɛn nana mais ni darura mana haramuyara i ka maga la ni a bɔra o la a taara jolikuru fana la bi naani filanan la ka tiɲa o wagati fana o junubu ka bɔ ka tɛmɛ lawaji wagati la bon ni a taara bi naani sabanan la ni bi naani dafara saba ye o ye kalo naani de ye min bɛ fiɲɛ k'a kɛ den na n'i ye kɔnɔ tiɲa o wagati fana o junubu ka bɔ ka tɛmɛ fila in kan parce que i ye nin faga nin na i bɛ komi mɔgɔ fagala de mɔgɔ faga junubu de b'i la o la ni kɔnɔ dafara kalo naani n'i y'a tiɲa i ye mɔgɔ fagala ye mɔgɔ fagala junubu de b'i la o la mais a tɛ komi ko i ye kafiri ye dɛ junububa de b'i la kabayira junubu de ye mais kafiri tɛ donc a tigi n'a y'a sɔrɔ a ye salli bila a ka sagi ka taa a ka salli ma a ka salli a ma bɔ silamɛya kɔnɔ ala mako b'a ka salli la a ka tuubi ka taa ala ma dusukun kɔnɔ dɔrɔn a ye kɔnɔtiɲa min kɛ bon n'a y'a sɔrɔ a sababu tɛ a darura tɛ den ka nin kɛra a la ou bien a tɛmɛna bi naani fɔlɔ kan a ka tuubi ka taa ala ma dɔrɔn a ye jurubu kɛ ka kabayira junubu de kɛ mais kafiriya tɛ mɔgɔ mɔgɔ ni tuubira fana ala b'i ka tuubu minɛ qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jami'a ala ko ciden ma fo n ka jɔnw ye minnu dan tɛmɛna u yɛrɛ kan ka junubuw kɛ u kana jigi tigɛ ni ala ka nɛɛma la ni ala de bɛ junubuw bɛ yafa tuma min suratul furqana kɔnɔ ala ye fulankafoya fɔ ka mɔgɔ faga fɔ ka jɛnɛya fɔ a ko illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu llah sayyi'atihim hasanati ala ko fo ni mɔgɔ min tuubira i ye baara ɲuman kɛ ni ala b'u ninnu tigilamɔgɔ ka baara jugu n b'a falen k'a k'u ma ɲuman ye
donc atigi ka sagi ka taala ma ka tubi kuma min fora ko kafirera ube hari na sallira ala ta ka sallimina wote kuma sahaleme bo ko ewa o do golo fula do de chinati ko aye ne kanu ala kama an ko yan kanu limin kala kama ala ka akanu ala kan anna do ala ka suma dilalen koro domi ni sumate ni ala yere ka suma dilalen te yawmal qiyamah do ala ba fa ayna al mutahabbuna bi jalali al yawma ajilluhum fi jilli yawma la jilla illa jilli abafu nyogon kanu bagaw bemi nku don ka suma koro domi ni sumate ni ala ka suma dilalen te ko yala la resi suma do be ala ka suma dilalen ka fo yawmal qiyamah do la resi suma inde be doni ke ba do ma soma buno semino ko la resi sumate ako suma sugu min do ala yere de baro ala de be suma do dila do ba ka ko la resi suma de do ako te kuma sahale nyere buno semino ma so la resi ka suma imma do yere ba fo yere ko ala ka suma ni sima saha donc ala yere de be suma dila ube suma sugu min do ala yere de ba ala hala doye do ba ke la resi ka suma do ma so la resi ka suma yama bo ko do ko ale tumbe ka sungalo sunjuru sarama ka sungalo muntemena abake ka juru sara asunna fajiri ko fe dugu jele a ce nana ma ce ko ale ma ko be musola muso ko anne suntondo de nka sungalo juru munum binna mba sunna ko ce ma muso toye ko ce sera alema ko ewa aleka wala halabe chogodi bo doni ke ko suye wajibi de akera ka sungalo juru sarali de akera kafara sunde ni donna sun wajibi len kono o tigelite daga yefo darura juma ni banana ube tamara nunun de be se ka wajibi sun tige ibolo mais ni nunun te ate daga ka tige donc doni ko nyinin karan ni na nyogona ma Cheikh Abdallah Bumbaji nu nyinin karan ni na nyogona ma o akom e wacce mi dode ya fo ale fana ya fo nin chogode la ko ale sunna de aka sungalo juru sarala ko ya sora le ka chebe tama yoro de la che nana ka bota ma yoro la kale to sunna che ma se ka sabali aye ya ira che la ko ale sunto ro me che ma se ayre la ale ka ce sera mo be chogodi o Bumbaji yejini kalimin jabe ko ka ce yemmin ka tube kata alama ay ala soso ka junubuke mogo manka na e wajibi su mogo manka ke sababu ye kotige ay junubuke aka tubi kata alama na ya sore minya musoye e fana jenanaye ima babolo i jenanaye ay je nyogonya inke i fana ye junubu so itubi kata alama ika ala ya fadeli ika juru min bila harbi juri iba sara dongere me na ya soro ka kuma surunya na ya soro nin ce min sera aka muso ma ka wajibi sunna nin muso fana ce ya nyini ale kon suntono muso ma to ya ale fana ya yire bila wa muso ya diarai wuye je nyogonya ke u fula be ye junubu so u ka tubi kata alama kala ya fadeli bo muso yi summin cinyanate abasara dongore me kafara ko talade parce que kafara yede sungalo yere konona tilede nini ceye jenyo nyake kafara bu odela mais ni ote kafara kote me ukatubi kata alama kala ya fadeli mais na ya soro muso jako yara muso ya yara cenan suntodo ceye muso forose de muso banna chogo bela ceye ya forose ka jako ka janofe muso haraka summaciya akasumma cinya ni nye karabali de junubu te alela akasumma cinya ka fo nyonya en ko fe be kontina akasunna junubu be cede la katubi katala makala ya fadel
bon ko ale ni doni ke bawo do ye ɲɔgɔn sɔsɔ ale ko ate daga su kurana ka kala kan ko doni ke bawo do ko basi t'a la kurana ka kala su ka k'u ye ɲɔgɔn sɔsɔ min na bon kurana kala su ka kɛra sa su suturalen de kɔfɛ n'u bɛ sigi k'u bɛ ayatul kursi kala u bɛ kulu ninnu kala bidiya de ye olu ye delila t'u la kurana delila t'u la sunna ciden ko man ahdasa fi amrina haja ma laysa minhu fa huwa raddu a ko ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye ko kura don nin diina kɔnɔ min t'a la i ka baara bɛ segin ma n'a cogo dɔ la mani amila amala laysa li amruna fa huwa raddu n'a cogo dɔ la ni mɔgɔ o mɔgɔ ye baara kɛ nin diina kɔnɔ ale ciden min ɲamara ni min ye i ka baara bɛ segin ma kurana kala min bɛ janaja ko la i jɔlen n'i ye kabaru fɔlɔ kɛ i bɛ fatiha min kala hadisa dɔ la i ka sura suruman fara kan n'a bɔra o la ciden ko la taj'alu buyutakum quburan اقرأوا في بيوتكم سورة البقرة لا تجعلوها قبورا ciden ko aye suratul baqara kala ka so kono akana ka so ke kono kaburu don ko ko ni hadisa mafhumu ya yirana ko qur'ana kalante ke kaburu la qur'ana te kala kaburu la de qur'ana kala nyorte kaburu ye kaburu ko ni yede ni su suturara akafo ala ay ala delala ka yafa balima ma ay akala delala ka ne sabati si so bena nyine ko de sabati ra ciden buru qur'ana kalante bidiya do lesirita la dinala no kala nyine yede su fatulen kofe nka mogo wele ko fara ɲɔgɔn kan ka kurana kala ka baraji lase nka suma ni ye jama de wele karamɔgɔw de wele k'u ka kurana jigi a baraji ka se ka suma i y'u sara dɔɔni kɛbaaw bɛ wa ma jaabi naani bɛɛ nin ye haramu ye nin tɛ bɛn parce que kurana kala ɲɛ bato de mɔgɔ bɛ kurana kala ka baraji ɲini ala de fɛ mɔgɔ tɛ kurana kala k'o sara ɲini diɲɛ kɔnɔ n'u y'u wele de u ka kurana jigi de e b'u sara nin tɛ bɛn wa tɛ se su ma bidiya dɔ fana et puis kurana jigi tɛ kurana jigi ye de i yɛrɛ ka sigi ka taa fatiha la ka kara ɲɔgɔn da fɛ ka taa fo ka taa a dafa nin de ye kurana jigi ka mɔgɔw ka kurana tila ni ɲɔgɔn cɛ hijibu fila bɛ nin bolo nin ye hijibu kelen kalan ko aw bɛ olu bari bari ɲɔgɔn na ko aw ye kurana jigi o tɛ kurana jigi dɛ a ma kurana jigi bidiya dɔ aw minnu b'a kɛ a ye junubu sɔrɔ n'a ye wari de minɛ a la wari minnu minɛ a la ye haramu minɛ a baraji tɛ se su ma ni karamɔgɔ de wale la dɔɔnikɛlaw ka ɲɔgɔn sɔsɔ bɛ yɔrɔ jumɛn ni kelen sigira n fa fatura ou bien n ba fatura n yɛrɛ sigira n ka so kɔnɔ n ye n ka kuranɛ ta ka n ka kuranɛ kalan ka ŋaniya ala ka baraji sen fa ma ou bien a ka baraji sen ba ma dɔɔnikɛlaw ye ɲɔgɔn sɔsɔ nin de la dɔw ko ni i yɛrɛ de ye nin kɛ ka so kɔnɔ ka ŋaniya baraji ka se ka so ma ko nin bɛ se dɔw ko a tɛ se min sahalen dɔn bunu semiru tuma me kuma fula yin fɔ a ko min sahalen dɔn i ka kuranɛ kalan k'i yɛrɛ ye i ka duwawu k'i bangebaga ye parce que ciden ko cogo di a ko idza mata ibnu adama inqata amalu illa min salas sadaqatun jariya aw ilmu yuntafau bihi aw waladu salu yad'u lahu ciden ko ni su ko ni banna i fatura ko i ka baara bɛ tigɛra diɲɛ kɔnɔ fo ni saba tɛ sadaqatun jariya ou bien i ye dɔɔni min to dɔɔni nafalama min to i kɔfɛ ou bien n'i ye den ɲuman to a bɛ duwawu k'i ye ciden tɛ kuranɛ kalan dɔn wa mais a ma kuranɛ kalan fɔ a ko n'i ye den ɲuman to n'a ye duwawu k'i ye imamuna Safai b'a kan ko kuranɛ kalan tɛ se su ma t'a nafa a b'a delila kɛ aya ye wa laysa lil insani illa ma sa'a ko ala ko foyi tɛ kɛ hadamaden ye yawmal qiyamah dɔ fo yɛrɛ ye min baara mais k'a fɔ karisa de ye kuranɛ kalan a ka baraji diinɛ ma lagara ou bien den ka sigi ko a ka kuranɛ kalan ka baraji ci ma lagara a ko wa laysa lil insani illa ma sa'a foyi tɛ hadamaden ye lagara fo yɛrɛ ka baara donc kuma salen ye kuma ye min ye kuranɛ kalan ka karamɔgɔw wele k'u ka kuranɛ kalan o ye haramu o ye bidiya ɲɔgɔn sɔsɔ t'o la mais n yɛrɛ ka sigi n ka so kɔnɔ n ka kuranɛ kalan ka baraji ŋaniya n bangebaga ye dɔɔnikɛbaw dɔw ye nin ladaga ko a bɛ lɛsɛ kuma sahalen ye min ye ka n'a kɛ a ma sabati ciden ni sɛbaw bolo i ka kuranɛ kalan k'i yɛrɛ i ka duwawu k'i bangebaga ye mu ani duman bɛ taa kiri kɛnɛ
hadisa la ma fo sisan ko sarakatin jariya oni qur'ana kala ye kelen yetori sarakatin jariya munye iye ewa bara nyuma munu ko sarabe boli kofi ube ni e yere ye ewa kolo do se bange baga ye misiri do jo atola ka ke wo fi aman oni qur'ana kala inte nyugo sirala olu daga lende do oni qur'ana kala inte nyugo sirala cire sallallahu alaihi wasallam do nana ma ko ne ba fatura saya tunna kade mbado mbaye sadakati bola bi ni ala tunyo kuma no ya be sadakati bo ciden ko sadakati boy bay kam misiri joya baraje kasama ube kaliri uturare ube kam madrasa jo bare basi tola anko qur'ana kala ne te sunna kono de bidiya bon kon ko doni ke baw ye mu ñogon fon ko ñogonya mana nan ko sosoli ben ni na doni ke baw bulo doni ke baw jumando bo doni ke baw jumando doni ke baw munu nye doni ke baw al ulama al mu'tabirina min al mustahidina ci den kam man to doni ke baw munu nye doni ke baw sabatile mustahidu do doni la ulu ka fon ko ñogonya jate bo odeka shebon mana kata shebawla kana tabinawla kana tabinawla no ulu ye ñogon soso min na ba fo de mako doni ke baw ye ñogon soso ala mais an ka wakati laban mo nunu doni ke baw an ka wakati laban nunu mo gonte de no ko doni ke baw ye ñogon soso min na jamakulu saba inde do jamakulu saba u kambu odema ube majhabi tiginani mun ye musahidu ye ulu ka ñogon soso jate bu odeka sino doni ke baga bete de parce que majhabi tiginani ñerebe sarafu nunu de kono karani saba u do bu ode kono donc ulu de ka ñogon soso be jate nu ko ijma'u fana u kambe ulu de ma ikana bo ikera chogo chogo ikakuma kana bo ulu kono ikakuma kana bo ijma'u nunu kono aka soro ni eye be kuma fo sarafu ka soro ila imma seba do de la ka fo nye ube tabina do della ka foyne ube atabi tabina della do della ka foyne ima boy di mawla nina donc nu ko doni ko bennan nina ube ye nyogon so sonni no kambe jama kuru saba indela bo ko do ko aleka e ko ale ko abade ko ale che fatura ale be furjala yala furja dati da fara domi be bode lo ga dugseje dasi da fara domi hari na ya sura leri bu bolo ice fatura eri minna bu bolo dati da fara o eri sera dro furja banna e bolo bo ko ewa misiri munun be fajiri nu be kunutu kala e donno misiru kono kunutu be kala e bi makku de wa awe be makku kalima min lamede doni ke bawo ko min be kunutu kala fajiri la ka duma ka bidiya de kunutu kala fajiri la ka duma ka bidiya de do mi alimami min ba ka ta ko fe salli bali e be salli a ko fe donc eta kunutu nke anno fe me e be salli a ko fe wata ko fe salli bali me kunutu nya bidiya de man anyo de fo ni almami ya dade eta kamme kana kunutu kala ebe se ka kala wore min ni jikuru wore min ki ka salle lay bo kay me kunuti e bidia de ka doma ka fajiri ka e kana kala comme almami jurube e kana ete se ka bo salle la kato donc ebe almami makono bon mogo do be olu ba fe ka miri de silamia doni ke bago be mun fon ko ka kuma la gosi e de be la gosi o
silamiya kuma muso kana baara kɛ ni darura tɛ de wa qarna fi buyutikunna doni ke bo mo fo ala de yo fo tigi be ala de contrôle a tigi be ciiden de contrôle ala de ko wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj al-jahiliyyati al-ula ala de ko muso ma ye sabata ka so kono bo har ni boli nana kana jahilu bo ciiden fana ko buyutuhunna khairul lahunna akum muso ka so kono de kanyima kateme fembe yorobe ka muso ka yoro ye so kono na de donc aftigi fule ka min fo ni darura de nana sisa muso do be silamiya ma fo muso kana barake pewyo lesiri la ko ka to so de kono mais ni darura nana ni muso min boli fana mi abe bo chogo de be fana abe bo o chogo de la muso soro lay ta baga sitala mugo sitala min be balo nyini kana dama ka wajibu nyini ka dama fo ayire de ka bo ka balo nyini silamiya sariya ba daga ni muso ka bo ne na be bo fare kolo fambe ka sutura ani na be bara ke nyoromi ani wali cew kana nyagambi ani wali ce kana lankolonya akake bara kono bara munune ananyo na muso boke ani akabara fana ke bara minni muso ya beta fanga bara udobe wilo eche bara ude muso kana takwa be oduke bara mununa ka muso ya beta abeto bara sugude ke akabara kake anyo na muso ni nyogonche ani wali cew kana nyagambi ani wali ce kana lankolonya akana tama ni jumura mitara fare kuro be ka sutura wala ni furakeli fana nana dogotoro so sorola fo muso de ka soro e ka muso furake muso be bo obo chogola ke ni nye darura de abe bo silamiya bo chogola ka fare kuro be sutura dogotoro so da udamona muso be uni wali cew te nyagambi ubu nyogona muso furake na darura nana silamiya sariya la daga ka bo me bo chogo de bala سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك alim minke ko dode do ko aleka muso injigina kato ademma bo shinna ayekono wore soro na bache de bolo ayekono wore soro ayekono fulana mi soro ko muso tara kono incinya o kuma kono incinya len ko fe u ye karamo do nyininka ko ye kono cinya minke ye junubo badeke hari ka salli rebila nimbi kafiriya de hari ka salli toye o ko tigi fana ko ni ko kera nin chogola ko ale be salli toye sinya kele ko parce que ko hari na le sallira alama ko sita ka sallila bon ambe min fo wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna samwa wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula na yasoro doni ke bayini fatawa faide parce que kanyi nin kalin nunu fana hada madom be mire kuma dola kuna tika soro mo ma fu yere na yasoro mo de yen fatawa ke ala ko hadama de ako kana kuma fenna min doni tibolo ikado inyew ani ewa inna samu wal basaru al fuwada ittilaw inyew iddusu ko ala bi nyin kan nimbe la qiyama ciden ka shebo dondolaw tarata mayro dola janaba ye do soro aya soro luta kirido ako janaba ya le soro de me ale kun a jogilendo joli ba de kunna aye munu nyininka ewa uko foi ka kode niyeta ya mamuka ti wasade foi ki kode uluta kirido uko chein ka kode wajibi hari na kunjogilendo fo akako akora jido na kui nasara unana uya fo chiden kwa ye che fagade akwa ye che fagade ako jahili ikafurate foye foi kanyinin kalite ite mindo aye chefa donc la na yasru mogode ni fo atike ka tubi kata alama de ni nye don ki ba mi nye fatawa ke aye qataw bele bake kabaira junubu de do mi nye kono cinya martaba de be
doni kibaw ko na be la waji wakati la binani folo abo la darura site ate daga ikatiya de hari na be aka binani folo la abe la waji la wakati mi darura site ate daga katiya mais ni darura nana la waji la wakati abe se katiya ola na darura gele nana mais ni darura mana haramu yara ka magala ni abora ola atara joli kuru fana la binani fulana la ka cinya o wakati fana o junubu kabo ka teme la waji wakati la bon ni atara binani sabanana ni binanu dafara sabaye o ye kalo nani de ni be finye ka ke denna ni ye kono cinya o wakati fana o junubu kabo ka teme fulain ka pasi ye nim fakanina ibe komi mogo fakala de mogo faga junubu de bila wala ni kono dafara kalo nani ni ya cinya ye mogo fakala mogo fakala junubu de bila wala mais ate komi ko ye kafiri yede junubu ba de bila kabaira junubu de le mais kafirite donc atigi na ya sura ye salli bila ka sagi kata ka sallima aka salli amma bo silamiya kono ala mako ba ka sallila aka tubi kata ala madusukun kono doro aye kono cinya minke wona ya sura sababu te darurate denga rewa ninkera la ube atemena binani foloka aka tubi kata ala madoro aye jurubuke ka kabaira junubu de ke me kafiriyate mogo ni tubira fana la bi ka tubu mina qul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jami'a ala ko cide ma fonka jonye munun dante mina uyereka ka junubu ke ukana jigitige ne ala kan nema la ne ala de be junubu be yafa tumami suratul furqan kono ala ye ewa fulan ka fo yafo kam mo faga fo ka jene yafo ako illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu allah sayiatihim hasanati ala ko fonni mo min tubira iye bara nyuma ke ne ala bun nunun tigla mo ka bara jugun mba fale ka kuma nyuma ye donc atigi ka sage ka taala ma ka tubi kuma min fora ko kafiri rawbe harin na sallira la takasallimina wote kuma sahaleme bo ko ewa o do golo fula do de chinati ko aye ne kanu ala kama an ko yan kanu limin kala kama ala ka akanu ala kan anna do ala ka suma dilalen koro domi ni sumate ni ala yere ka suma dilalente yawmal qiyamah do ala ba fa ayna al mutahabbuna bi jalali al yawma ajilluhum fi jilli yawma la jilla illa jilli abafu nyogon kanu bagaw bemi nku don ka suma koro domi ni sumate ni ala ka suma dilalente ko yala la resi suma do be ala ka suma dilande ka fo yawmal qiyamah do la resi suma inde be doni ke ba do ma soma buno semino ko la resi sumate ako suma sugu min do ala yere de baro ala de be suma do dila do baka ko la resi suma de do ako te kuma sahale nyere buno semino ma so la resi ka suma imma do yere ba fo yere ko ala ka suma ni sima saha donc ala yere de be suma dila ou be suma sugu min do ala yere de ba ala hala doy do ba ke la resi ka suma do ma so la resi ka suma yama bo ko do ko ale tumbe ka sungalo sunjuru sarama ka sungalo muntemena abake ka juru sara asunna fajiri ko fe dugu jele a ce nana ma ce ko ale ma ko be musola muso ko anne suntondo de nka sungalo juru munum binna mba sunna ko ce ma muso toye ko ce sera alema ko ewa aleka wala halabe chogodi bo doni ko ko suye wajibi de akera ka sungalo juru sarali de akera kafara sunde ni donna sun wajibi len kono o tigelite daga yefo darura juma ni banana ube tamara
nunun de be se ka wajibi sun tige i bolo mais ni nunun te ate daga ka tige donc doni ko ñinin karan ni na ñogona ma Cheikh Abdallah Bumbaji nu ñinin karan ni na ñogona ma o akom mu e wacce mi dode ya fo ale ko ale fana ya fo nin cogode la ko ale sunna de aka sungalo juru sarala ko ya sora le ka cebe tama yoro de la ce nana ka bo tama yoro la kale to sunna ce ma se ka sabali aye ya ira ce la ko ale sunto do me ce ma se ayre la ale ka ce sera mo be cogode o Bumbaji ye jini kalimin jabe ko i ka ce ye min ka ka tube kata alama ay ala soso ka junubu ke mogo man kan na e wajibi su mogo man ka ke sababu ye ko tige ay junubu ke aka tubi kata alama na ya sure minya musoye e fana jenanaye ima babolo i jenanaye ay je nyogonya inke i fana ye junubu so i tubi kata alama ika ala ya fadeli ika juru min bila harbi juru iba sara dongere me na ya suru ka kuma surunya na ya suru nin ce min sera aka muso ma ka wajibi sunna ni muso fana ce ya nyini ale kon suntono muso ma to ya ale fana ya yire bila wa muso ya diarai wuye je nyogonya ke u fula be ye junubu so u ka tubi kata alama kala ya fadeli bo muso yi sun min cinyanate aba sara dongere me kafara ko tala de parce que kafara yede sungalo yere konona tile de nini ce ye je nyogonya ke kafara bu odela mais ni ote kafara kote mais u ka tubi kata alama kala ya fadeli mais na ya soro muso jako yara muso ya yara ce nan sun todo ce ye muso forcé de muso banna cogo bela ce ya forcé ka jako ka janofe muso haraka summa ciya aka summa ciya ni nye karabali de junubu te alela aka summa ciya ka fo nyonya ko fa be kontina ka sunna junubu be ce de la ka tubi kata alama kala ya fadeli bon ko ale ni doni ke baw do ye ñogon soso ale ko te daga su qur'ana ka kalaka ko doni ke baw do ko basi tala qur'ana ka kala su ka ku ye ñogon soso minna bo qur'ana kala su ka kera sa su suturalende kofe nu be sigi ko be ayatul kursi kala be kulun nunun kala bidiya de ye ulu ye delila tula qur'ana delila tula sunna ciiden ko man adasa fi amrina haja ma laysa min fa huwa raddu akoni mugo ni ko kura do nin dina kuno min tala ika barabe sagima na cogo do la mani amila amala laysa li amruna fa huwa raddu na cogo do la ni mugo ye barake nin dina kuno ale ci de min nyamra ni mi ka barabe sagima qur'ana kala min be janaja kola i jole ni kabaru folo ke be fata min kala hadisa dole ka sura surman faraka na bora wala ci den ko la tajal buyutakum quburan اقرأوا في بيوتكم سورة البقرة لا تجعلوها قبورا كيدن كو اي سورة البقرة كلا كسوكونو اكنا كسوكي كوم كبرو دونك بوكو ني حديثا مفهوم يا يرانا كو قران كلانتك كبرو لا كلانتك كبرو لا قران تك لا كبرو لا دي قران كلا نيروتك كبرو يي كبرو كوني يدي ني سو تورارا اكافو ala ay ala delala ka yafa bari ma ay akala delala ka ne sabati si so gena nyine ko de sabati la ci demuro qur'ana kalante bidiya do lesirita la dinala no kala nyine yede su fatulen ko fe ngam mo go wele ko fara nyon ko ka qur'ana kala ka barajil la sen ka suma ni ye jama de wele karamo de wele ko ka qur'ana jigi a baraji ka se ka suma iyu sara doni ke ba wewa ma jabin nani mbew ni nya haramu ye nin tebbe parce que qur'ana kala nyabato de mogo be qur'ana kala ka baraji nyine ala de fe mogo te qur'ana kala ko sara nyine dinya kono nuyu wele de ka qur'ana jigi de e bu sara nin tebbe e wate se suma bidia do fana e pe qur'ana jigite qur'ana jigi yede yere ka sigi kata fatiha la ka karanyo nda fe kata fo kata adafa ninde ye qur'ana jigi kamugo ka qur'ana tilani nyogon te hijibu fulabe ni mbolo ni nya hijibu kelen kala ko aw be ulu bari nyogona ko aw ye qur'ana jigo te qur'ana jigede ama qur'ana jigi bidiya do aw munum ba ka ye junubu soro na ye wori de minala wori munum minala ye haramu mina abaraji te se suma
ni karamogo de walela doni kama ka ɲɔgɔn soso be yoro juma ni kelen sigira n fa fatura n ba fatura n yɛrɛ sigira n ka so kɔnɔ n ye n ka kuranɛ ta ka n ka kuranɛ kala ka ŋaniya ala ka baraji sen fa ma ou ka baraji sen ba ma doni kibaw ye ɲɔgɔn soso nin de la dɔw ko ni i yɛrɛ de ye nin kɛ ka so kɔnɔ ka ŋaniya baraji ka se ka so ma ko nin bɛ se dɔw ko a tɛ se min sahalen dɔn Ibn Semir tuma me kuma fula yin fo ako min sahalen do i ka korona kalan ki yɛrɛ ye ka duwawu ki bangebaga ye parce que ciiden ko cogo di ako ija mata ibnu adama in qata amalu illa min salas sadaqatun jariya aw ilmu yuntafau bi aw waladu salu yadu lahu ciiden ko ni suub ko ni banna i fatura ko i ka bara be tigira jiya kono fo ni sabate sadaqatun jariya ube iye doni minto doni nafalama minto i kofe ube ni de nyuma to abe do ki ciiden ta qur'ana kalan do mais ama qur'ana kalan fo ako ni de nyuma to na ye do ki imamu na safa ibaka ko qur'ana kalan te se sumata nafa aba dellake aya walle salil insani illa ma sa ko alako foi teke hada madenye yomale kama do foi yere min bara me ka fu karasa de qur'ana kala aka baraji ewa dinne malagara ube den ka sige ko aka qur'ana kala ka baraji ci malagara ako wa alle salil insani illa ma sa foi te hada madenye lagara foi yere ka bara donc kuma salenye kuma minye qur'ana kala ka karamo wele ko ka qur'ana kala ye haramo ye bidiya nyogon soso tola mais nyere ka sigin ka sokono ka qur'ana kala ka baraji nganyam bange bagay doni ko baw doye ni ladaga ko abelle she kuma sahalenye minye kana kama sabatu cide ni seba bolo ka qur'ana kala ki yere ka do ki bange bagay